ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا بركدا كسالي كدولا صن حرما كنوي على كراباي كسي أني نما باكا أنا سمغو بلا جلي أني ما وما ديو تونغنيا فكتا جودون سي ala kanin aw beye o jamakulu sanumai fe ala kira baba fo anye kisini nema be aka kuma kan sanuma kono ka foni hadamaden a soma yelemana aka bara bela jelembe jo fukato bara saba dola kelenye ko kata ka denyumanti ko denyumami ni abe duawu kiye denyumami be sarakati buye o hukumu kono bi wajulu keneka ni anye bangoni jegne bugula ka ben février kalo aletle muga ani duru ina fo aw ba kalama chuga minna sayyidi sharif usman madan haidra wolofa sanuma muhammadul madani nan bela jelen ko ma ko ba madani ale kanin tasibla kenai min be sigi sangosa jamiatul ansar din international fadife nga bara sababu nyumai ambalmake bekay kulubaliye amba fu yanka wala nyumando ka kayni nyinantai ala sonama ba madan haidra tara ka denyuma munun tu ako o denyuma munu ni ala sona ku ke madlana ye ka denyuma un chamandla no ye asiyidi shiru usman madan haidrai ni kana sanumai ambawla duniya ka bo mo borak fam bela jelen fe kana beni a wajuluye ka kayni chogoroba nyumai ay yiri min turu yiri a sona a falina ay dembo wa adiun dumna fam bela jelen fe a keneka barakun folo be damne ni anga wudul islam che bawka la seluye yana karamgo ka kenela soro ni sigidaina o barakun folo nin aw bismillahi ko fe anga je ka nyamada o fe adele ala fe shini kerani lama ko mabi ala bulo ala ka di anama amin amin anyana ma ba dele ala fe ya rabbi ala kananga ma fitri wadi amin amin salli ala rasul alihi salim namina namboray abi kene minka kene dugulinte odo am fileniye na chemi ngara sababu ye ka yele bo jiya kono ale ka sababu no e ba madani ye ale ka fatuli asan yelema wu ambi ko de kene kono na jara alai sikatola wala na jara alai ba madani abi fo ale de ma ko abul khairati Allahu akbar here ufa sikatola ni e jiya here be fara nyogonga ambi domine ko bi a here u sepasema a here u sababu ana here u nyeshifa ana boyena karama abidi ba madan dema na mina ala sona ni chebai ala ya di jama ka be 1921 Allahu akbar ba madani bangena tamani ka be 1921 chogoroba nyuma fe no ya afaye Muhammad Haidara ni do kumba wole kun fa laji Allahu akbar ani musoroba nyuma fe no ya abaye no kumba wole ko tananzuba sangare na mumire ka bo wasolo wallahi ala sona ni cheba imbangele kofe ala ye furmuso minun do agarsigala no ya ammo musoyi o be na maflama a folo o e bassa traore nango amako aba ala ka hinala amin a flana o e asta famata ye ni okumba wele ko ma koroba ala ka hinala ka daira suma amin na mumine ngani e ba madani yere ta ka fle aya kanyena maya beke na mumine ka ben sambi duro ani duro de ma Allahu akbar ba madani aya kanyena maya beke kani bara bainke kani bolo bainturu kani koba nuke sambi duro ani duro kono sabu abangene 1921 anana fatu angara mogo 1976 Allahu akbar okuma bebe sambi duro ani duruma ba madani yere fatule kana bla bila abi be sambi duruma ebi ka kuma infa mu kosobe okuma na
a ye san 55 a ye o de balo o ma san 55 i b'a ye kɔrɔ dɔ b'o la sabu an karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madani Haidara ala sɔnna k'ale di diɲɛ ma ka bɛn 1955 ma o fana ye 55 ye o tuma 55 na mun minɛ munna ala ye Ba Madani ka ɲɛnamaya bɛn san 55 ma ka tila ka taa Sharif Usman Madani Haidara fana bange ka bɛn 55 ma kɔrɔ dɔ b'o la na mun minɛ anw ti mori ye anw ti laturu dɔnnaw ye an ti dolo dɔnnaw ye nka ani moriw bi to ka baro kɛ olu de ko 55 ko n'i y'a jateminɛ ka Mujibu Indu bɔ ko a bɛ bɛn 55 ma Mujibu ye jumɛn ye o ye dugawu jaabi k'a fɔ ala ye ala ka sɔn a bɛnna o de ma o kɔrɔ ye di Ba Madani ye ŋaniya min ta Haidara ko la Ba Madani ye cɛsiri min ta Haidara ko la Ba Madani ye wulikajɔ min kɛ k'a den labɛn k'a bɔlɔ turu na mun mina ala sɔnna o dugawu a jaabila foyi tɛ se ka nin bɔlɔ in bɔ a nɔ na yanni ja wuli cɛ o banna i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o tuma na an bɛ kɛnɛba kan bi nka su in na ne tun bɛ fɛ ka walanda kunkurunin min d'i ma na mun minɛ ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ka sira di an ka belebelebaw ma o de ye min durusi wa ta'alimi hayatihi Ba Madani ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka san 55 in kɔnɔ an bɛ se ka walanda jumɛn sɔrɔ k'an yɛrɛ nafa n'a ye a ye leçon jumɛn di diɲɛ ma a ye kalan jumɛn di diɲɛ ma a ye wasa jumɛn di diɲɛ ma Ba Madani hali n'a ka ɲɛnamaya ma k'i ɲɛna min lakali ye a dɔnbagaw fɛ min lakali tarikutigiw fɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ a fan bɛɛ lajɛlen ye walanda ye a ye waladaba di diɲɛ ma nka ne ye dama dama dɔ tɔmɔ n'a diyara ala ye k'o de d'i ma su in na ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ka kuma di an ka belebelew ma sɛbɛnnikɛla ko cogo di a ko tu'allimuna hayatuhu husna niyya wa hubbal khayri li jami'i nasi a ko n'i ye Ba Madani ka ɲɛnamaya ta k'a filɛ a ko a bɛ adamaden kala fɛn fɔlɔ min na mun minɛ o de ye ŋaniya ɲumanya ye sabu Ba Madani ŋaniya kun ka ɲi ala kun y'a kɛ maa ye maa min n'a ŋaniya ka ɲi hali n'i ma Ba Madani ye Sharif Usman Madani Haidara ɲɔgɔnna ti di maa ma na mun minɛ ni ŋaniya ma ɲi ala ye cɛkɔrɔba in kɛ maa ye maa min ŋaniya ka ɲi layidu dɔ de bɛ ala n'a ka jɔnw cɛ ŋaniya ko la in ya'lamillahu fi qulubikum khayra yu'tikum khayra ala ko min b'i dusukun na k'a ɲɛsin mɔgɔ ɲɔgɔn ma min b'i dusukun na k'a ɲɛsin balimaw ma ni na ala y'a ye ko siga t'a la ŋaniya ɲuman b'i kɔnɔ k'a ɲɛsin mɔgɔw ma ka n'a siga fiyewu ni ala bɛ hɛrɛ k'i ye o tuma Ba Madani ye ŋaniya ɲumanya min sin walidenw ma ani walidu ma ani wali jamanaw ma ani diɲɛ yɛrɛ ma ala sɔnna ka Ba Madani sara o la ka cɛw ka cɛ d'a ma Seyidu Sharif Usman Madani Haidara an karamɔgɔ i bɛ hakili to ŋaniya la karamɔgɔ bɛ to ka nin fɔ an ye waati bɛɛ ŋaniya ye fɛnba ye ni adamaden ŋaniya tiɲɛna i ka fɛn bɛɛ de tiɲɛna diɲɛ tiɲɛna lahara tiɲɛna n bɛ profiter yan Ba Madani ka nin gɛrɛ in kan ka muso dɔ d'i ma min ŋaniya juguya tɛmɛna adamadenw ta kan fo ka taa se baganw ma nin kun ye muso dɔ ye na mun mɛna k'a to tobili de la du kɔnɔ i b'a kuma in lamɛn kosɛbɛ k'a to tobili de la du kɔnɔ an karamɔgɔ ba dɔ de nana don du kɔnɔ yen k'a da don muso in ka mugu la a degunnen a bɔlen min kɛ a ye ba in minɛ ba in sen naani bɛɛ a y'a sen naani bɛɛ kari an karamɔgɔ ka sɔrɔ ka sigi ba kan kan ka ba in diyagoya dayɛlɛ o y'a sɔrɔ a ka lɔgɔkurunda minnu mɛnɛlen don o tuma na k'o dɔ de sama k'o diyagoya tintin ba da kɔnɔ ka ba ɲin sigi a kan ba kulenna fo ka taa ba ɲin tigɛ a ma sɔn ka wuli ka bɔ ba in kan na mun minɛ o kɔfɛ ala bɛna jaabi kɛ jumɛn ye muso in ye den 3 de sɔrɔ nin kɛwale jugu in kɔfɛ ba in na a den 3 bɛɛ ala y'a bɛɛ kɛ bobo ye a kɛlɛ kɔfɛ ka nin gɛlɛya kɛ bagan na
a ye den o den sɔrɔ a kɔfɛ den 3 ala y'a bɛɛ kɛ bobo ye a si ma kuma tiɲɛ don ala bɛ mɔgɔ dɔ lajarabi ka bobo don a garisigɛ la k'a sɔrɔ a ma ŋaniya juguya kɛ nka nin ka ŋaniya juguya jaabi ala y'a d'a ma ka sɔrɔ a ma sa i janto i dusukun na Bamadani a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a kun mana taa danga na kuma o kuma ka taa mɔni kɛ ala kun y'a kɛ maa garisigɛ batigi ye namuminɛ setigi kun ye Bamadani ye fantan kun tɛ Allah ka la ye cogo min n'a taara mɔni na a kelen ka mɔni nɔ bɛ se ka kurun fa i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ a kelen nɔ a ka nɔni a ka ma fɔ mɔni nɔ a bɛ se ka kurun fa nka ala sɔnna ka belebeleba minnu dɔn a garisigɛ la n'o ye an mɔ muso ye basa n'a dɔgɔmuso n'o ye makɔrɔba ye o mana minɛ fa kuma o kuma k'o bɛ taa n'a ye du kɔnɔ Bamadani b'a fɔ ko a y'i sin n'a ye duba ma a ye taa n'a ye duba la n'o ko k'o bɛ dɔ bɔ k'a bila kɛrɛfɛ a b'a fɔ ko a kana foyi bɔ a ye taa n'a bɛɛ ye duba la ni min dira an ma ye o de ye a garisigɛ ye ka hɛrɛ kanu ni diɲɛ bɛɛ ye Bamadani y'o de kɛ na mire bi hakili to a la kosɛbɛ dusukun ye fɛnba ye a kan ka kɔlɔsi adamaden fɛ Bamadani ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka ɲɛnamaya leçon fɔlɔ min bɛ sɔrɔ a la nin sɛbɛntigi in ka sɛbɛn na o de ye ŋaniya ɲumanya ye ka hɛrɛ kanu ni diɲɛ bɛɛ ye o de la a ye denko ɲɛnafin to a la k'a den di ala ma walasa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi a suma kɔrɔ a balolen tɛ yen bi nka mɔgɔw sigin bɛ a den kan n'a ka ŋaniya ɲumanya suma kɔrɔ walada filanan an bɛ min sɔrɔ Bamadani ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye iktiyaru zawja sɔliha namuminɛ o de ye ko n'i bɛ fɛ i k'i ka du jɔ n'i bɛ fɛ i ka maabaya ka sabati n'i bɛ fɛ i ka ɲɛnamaya ka to sutura kɔnɔ namuminɛ k'i jija i ka muso ɲuman suwazi k'a bila i denw ye den ka hakɛ fɔlɔ min b'a masa fɛ ka kɔ den bangelen ye namuminɛ o de ye ka ba ɲuman ɲini a ye siga t'a la ni ba ɲuman ɲini n'o ye den ka hakɛ ye Seyidu Sɛrifu Usumani Mandani ka Hayidara ka hakɛ ti Bamadani fɛ sabu a ye ba min ɲini k'a di Sɛrifu Usumani Mandani Hayidara ma diɲɛ bɛɛ sigi b'a suma kɔrɔ n'o ye Aba Tarawele i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ i bɛ hakili to nin na dɔnnibaa dɔ de ye nin fɔ Hemu Galiya kɔnɔ a ko el buyutu biduni ummahati solihati kubur a ko ni du jɔra ka kɛ étage ye ka jɔ ka kɛ siman ye ni muso ɲuman tɛ du kɔnɔ min bɛ se ka sabali ka muɲu ka ko to a cɛ ta la a ko yen du kana sigi a la ko kaburu don muso ɲuman tɛ du min kɔnɔ ko yen du ye kaburu don de i b'o kɔrɔ dɔn wa ni muso ma ɲɛ a bɛ den o den sɔrɔ a den bɛɛ k'a to a taama na sen na sugu don su de bɛ bɔ a du kɔnɔ yen o tuma na mɔgɔ fɛn dama dɔ bɛ yen namuminɛ se t'o la o dɔ ye jumɛn ye mɔgɔ se t'i bangeyɔrɔ la mɔgɔ t'i bangeyɔrɔ sɔsi mɔgɔ t'i fatuyɔrɔ sɔsi i bɛ ka kuma in faamu mɔgɔ t'i ka siya sɔsi maa t'i ka jamana sɔsi nka namuminɛ adamaden i bɛ den qualité min fɛ i bɛ se k'o den sɔsi n'a ba ɲininen ye i ye muso qualité min ta a ka ca la i b'o den qualité de sɔrɔ o tuma Bamadani sigira ka jateminɛ kɛ ale mako bɛ den de la diɲɛ bɛɛ bɛ sigi den min suma kɔrɔ a mako bɛ den na den min n'a kumana a bɛ lamɛn a mako bɛ den na den min bɛna silamɛya drapeau ta a mako bɛ den na den min bɛna jɔ n'a ka dugu ye a mako bɛ den na den min bɛna jɔ n'a ka jamana ye a mako bɛ den na den min bɛna diɲɛ basigi ka hɛrɛ sira yira mɔgɔw la a ye jateminɛw kɛ fururu a y'a ye muso min bɛ se k'o di ale ma diɲɛ kɔnɔ yan o de ye Basa Tarawele ala y'a kɛrɛnkɛrɛn a y'a bolo sin yɔrɔ min ala sɔnna namuminɛ tile bɔra yen i bɛ ka kuma in faamu o tuma na walada sabanan Bamadani ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye annatilaa qa'idatul hayat sɛbɛnnikɛla in ko walada sabanan min bɛ sɔrɔ Bamadani ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko kɔnɔna faamutigi n'i ye Bamadani ka tariku lamɛn i b'a dɔn ko lajarabi ye ɲɛnamaya taa cogo di lajarabi gɛlɛn
i ka ala jɔnya o ti don i ni lajarabi gɛlɛn cɛ i ka ala ɲɛsiranya o ti don i ni ka lajarabi gɛlɛn cɛ i ka sabali ni i ka muɲu o ti don i ni ka lajarabi gɛlɛn cɛ wallahi ni maa kun bɛ lajarabi maa fɛ setigi ala fɛ maa min banna ala la ba madani kun tɛ lajarabi sabu ba madani sɔnna ala ye ka kɛ ala maa ye a ko aba bɛna ladilikan saba f'i ye n'i jantora o ladilikan saba la diɲɛ bɛɛ bɛ k'i den ye ladilikan saba diɲɛ bɛɛ bɛ k'i den ye ka sɔrɔ i ma bange kɛ an karamɔgɔ a ko a ladilikan fɔlɔ a ko aba i jija i ka ɲumanya kɛ mɔgɔw ye ka n'aw ka fɔta n'o ka kɛta jateminɛ i kan ka min kɛ mɔgɔw ye ɲumanya la a kɛ an bɛ don min ko bi maa maa bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ ye k'i sigi bɛ k'a jaabi kɔrɔ n'ala ma fara i kan i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ i tɛ kɛ ɲumankɛla ye ɲuman kɛ a ko aba filanan ko i k'i janto a la ka n'a sɔn fɛn min tɛ bɛn i ma aba kana kɛ mɔgɔw la kana sɔn i ka tɔɔrɔ ka se mɔgɔw ma mɔgɔw hinɛ minɛ mɔgɔw makari minɛ kana sɔn i ka degun a ka se mɔgɔw ma a ko a ladilikan sabanan a ko aba a ko n'i bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔtigi ye diɲɛ bɛɛ ka k'i den ye a k'i bɛ hakili to ladilikan sabanan ni laban min na o de ye k'i ka jɛ ni mɔgɔw ka tɔɔrɔ ye i ka mɔgɔw ŋɔɲɛ kun ŋɔɲɛ bɛ adamaden na o ka farin ka tɛmɛ foronto kan maa maa ma se ka adamaden ŋɔɲɛ kun fo k'i sa i tɛ kɛ mɔgɔtigi ye i bɛ ka kuma in faamu ba madani de ye nin ladilikan saba in di aba ma an b'a deli ala fɛ yɛrɛ bɛ ala k'a faamu ko ɲuman di an ma na mun minɛ a ladilikan in ani walada min bɛ sɔrɔ ba madani ka ɲɛnamaya kɔnɔ a naaninan ko ba madani ka ɲɛnamaya b'an gala fɛn naaninan min ye a ko taribiya el hasana lil awladi ko ba madani ka ɲɛnamaya b'an gala ko n'i ye lamɔ kɛcogo ɲuman kɛ i bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ ba madani jɔra k'a ka du dilan ba madani jɔra k'a denw dilan ba madani jɔra k'a ka lamɔdenw dilan a ma tulon kɛ lamɔ na sabu a b'a dɔn lamɔ fɛn min b'a la na mun minɛ n y'a f'i ye fandan kun tɛ nka ala ye den minnu dɔn a garisɛgɛ la a ma den n'u lamɔ en tant que setigi a ye den n'u lamɔ de gɛlɛya o tuma na ani degun minnu bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ a y'o sira de yira den ninnu na k'a sɔrɔ na an karamɔgɔ a seyidu a sharif usman madani hayidara na mun minɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ lamɔlikɛla ye fo mankudu dama dama dɔ bɛ yen fo ka sɔrɔ i la waati tɛ an kɔrɔ o la i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o tuma o ladilikan dama dama dɔ in a n'o jogo dama dama dɔ in min bɛ adamaden sabati k'i ka lamɔ in sɔrɔ i bolo an karamɔgɔ o mankudu n'o jogo bɛɛ kun sabati n bɛ ba madani o de la a y'a den lamɔ k'a jogo don ka hayidara dilan sabu a b'a dɔn ko hayidara bɛna kulu kunbɛn sini a b'a dɔn ko hayidara a ka waati a bɛna bɛn ni warabaw ye a ka waati a bɛna bɛn ni bamaw ye a ka waati a bɛna bɛn ni mɔgɔw ye maa minnu tɛ ala fɛ o t'o faso fɛ o t'o yɛrɛ fɛ a b'a dɔn ko hayidara bɛna bɛn n'o ye o tuma a ye hayidara labɛn ni jogo saba ɲɔgɔnna ye i bɛ ka kuma in faamu a jogo fɔlɔ ye jumɛn ye ko sikatu nafsi a ye hayidara lamɔ ni fɛn fɔlɔ min ye o de ye ko sɛri sumani madani hayidara n den ko da i yɛrɛ la i ka dɔ k'i yɛrɛ ko n'i ka sɔrɔ ye i b'o sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ kumakan na nɛgɛso min kun bɛ du kɔnɔ ye n'ale y'a ta waati o waati k'a boli a bɛ tila k'a sen nɔ fura sabu ba madani mana sɔrɔ ko ale ye nɛgɛso boli du kɔnɔ a tɛ ja k'a yira den na ka n'i jigi da i fa kan ka n'i jigi da i ba kan i jigi da i yɛrɛ kan i ka jɔ mɔgɔ o mɔgɔ b'i tigɛ jan ka caya fo k'i sa i tigɛ hɔrɔn ye a ye sɛri sumani madani hayidara de kala o la ala sɔnna hayidara ye walada in faamu ka tila k'a pratiquer o de la karamɔgɔ bɛ to ka weleda kɛ a ko mali kɔnɔ diɲɛ bɛɛ a ye ɲininkali kɛ waritigi minnu fatula ani minnu balolen don ko ni hayidara delila k'a tigɛ ja min ye o ka bɔ k'a fɔ ale bɛ wajulu jɔ a sababu ye ba madani ka lamɔ kɛcogo ɲuman i bɛ ka kuma in faamu a y'a lamɔ fɛn filanan min na o de ye el insaniya maaya kɛcogo ɲuman
i bɛ mɔgɔw kunbɛn cogo di naam i ni mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na cogo di maa minnu bɛ gɛrɛ i la a bɛɛ t'i ɲɛ Wallahi. maa minnu bɛ gɛrɛ i la a dɔw bɛ yɛlɛ i fɛ k'a sɔrɔ i fali ko b'o kɔnɔ an karamɔgɔ Sɛri Sumani Mandana Hayidara fa n'o ye Ba Madani a ye nin sira bɛɛ de don naam Hayidara kɔrɔ Allahu akbar o kɛra waati kunkurunin min o y'a kɛ ɲɔgɔn kan Naam. siga t'a la fiyewu a ye sira yira a la wallahi o kɛra adamadenya kɛcogo ɲuman o de la n'i ye karamɔgɔ jate minɛ i b'a sɔrɔ maaya kɛcogo ɲuman dafalen naam a bɛ Sɛri Sumani Mandana Hayidara la tiɲɛ siga t'o a la kɛra bɛɛ fɛ wallahi a ye bɛɛ kanu o kɛra wa a ye hɛrɛ kɛ bɛɛ ye Naam. fo ni min banna a ta la siga t'o la a dɛmɛ nka minɛn sabanan Naam. ɛli imaniya o don a ko a y'a den lamɔ Naam. ni limaniya sɛbɛ ye Wallahi. sabu Ba Madani yɛrɛ tun ye limaniya jɔn ye O don. ala jɔn Allahu akbar dɛmɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma tulon kɛ fɛn min na o de ye ala ko ye tiɲɛ Ba Madani jantora a yɛrɛ la o kɛra a ka ala ko kanu kama naam a ka karamɔgɔw kanu kama Ɔhɔn. a ka diinɛ kanu kama Naam. a ka ɲɛnamaya hɛrɛ kanu kama Ɔhɔn. a y'a den ta k'a tɔgɔ da misiriwelela la Ɔhɔn. n'o ye Zumana ye Allahu akbar o kɛra mun y'o kɛ Naam. limaniya o don o tuma a ye lamɔ min di karamɔgɔ ma limaniya sira fɛ naam ni karamɔgɔ yɛrɛ bɛ to k'a lakali Ɔhɔn. waatiw kɛra Naam. a kun b'ale ka nɛgɛso la Ɔhɔn. o bɛ taa ziyara kɛ O kɛra. ka taa bɔ balimaw ye Naam. o ziyara Ɔhɔn. a n'o balimaya nɔfɛ tugu Naam. hali sisan an filɛ nin ye o de suma kɔrɔ wa diɲɛ filɛ nin ye o de suma kɔrɔ Ɔhɔn. a sababu ye jɔn ye Ba Madani tiɲɛ siga t'o la o don koyi na mun minɛ naam a ko a ka ɲɛnamaya bi walada duurunan min di adamaden ma Ɔhɔn. o de ye Musa adatil mutajin Ɔhɔn. wal masakin ayiwa a ko Ba Madani naam i bɛ walada duurunan min sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Ɔhɔn. o de ye Naam. Ba Madani kɛra mɔgɔ ye Ɔhɔn. maa min kɛra dɛsɛbaatɔw ni fantanw ni falaw jigi tiɲɛ o kɛra wallahi a jɔra mɔgɔw jigiya o kɔ kɛra koyi o kɔfɛ an bɛ foli belebeleba laban an ka sababu ɲuman na alil makam o don musokɔrɔba ɲuman den bala musokɔrɔba ɲuman min y'a ɲɛ a den ye n'a ma tiɲɛ a den ye tiɲɛ o kɛra koyi musokɔrɔba ɲuman min ye mɔnɛ bɔ a den la n'a ma mɔnɛ don a den na Allahu akbar bala cɛ k'i ɲɔgɔnnaw da baɲuman sɔrɔ b'a kɛ siga t'o la bala ka cɛ kun i ɲɔgɔnnaw la baɲuman sɔrɔ b'a kɛ nka i tɛmɛ ɲɔgɔnnaw la o ye furumuso ɲuman sɔrɔ ye tiɲɛ wallahi o don musokɔrɔba ɲuman min ye mɔnɛ bɔ a den la ka taa da mazaru don ɲuman la naam nka n'a yɛrɛ ma taa da ni denko mɔnɛ ye Allahu akbar ba dɔ bɛ mɔnɛ bɔ a den la nka o den bɛ mɔnɛ don a la tiɲɛ siga t'o la bala den y'i ba de ye ka dugawu kɛ musokɔrɔba ɲuman ye mazaru don ɲuman na Ɔhɔn. ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ la ami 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 o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fɔ latifu dɛmɛ dɛmɛ inshallah an m'a to foyi to wallahi anw ta ye kuma kunkurunin dafa ye o don ka kuma belebeleba to an karamɔgɔ bolo isa mahamani sherif hayidara hayidara sirifi kanuna sirifi dɛmɛna sirifi bonyana tiɲɛ hayidara i ba ka wolo ma kɛ mɔnɛ ye wallahi bala su in na an bɛ kɛnɛ min kan naam Ba Madani Hayidara ale ka soma yɛlɛmali o sankun bɛɛ an bi o de kɛnɛ kan siga t'o la ka balo Ɔhɔn. ka bange naam 1921 Ɔhɔn. ka soma yɛlɛma 1976 Allahu akbar san 55 a ka ɲɛnamaya ma tɛmɛ o kan nka a ka ɲɛnamaya kɛra nafa ye tiɲɛ kɛra si kuntalajan ko tɛ ayi si suruman ko tɛ o tɛ ni mɔgɔ wolola i kan ka kɛ nafa ye wallahi bala nka ni mɔgɔ wolola n'i ma se ka kɛ nafa ye sɛ bɛ fusaya n'i ye sabu sɛ bɛ fa o sogo bɛ dun o naji bɛ min siga t'o la mɔgɔninfin sogo tɛ dun kuma t'a naji ma mɔgɔninfin y'a nafa de ni nafa ma sɔrɔ i ka wolola ka ban kuma ye ka wolola tiɲɛ bala Ba Madani Hayidara ale ma si jan balo nka a ye waati fitinin min balo a kɛra nafa ye mɔgɔya ma siga t'o la ala y'a lajarabi denko la an karamɔgɔ dabɔr'o la kɛra a ye saba min sɔrɔ cɛman kelen min bɛ o la a y'o cɛman kelen di ala ma ka sa dentanya na burusi kɔnɔ tiɲɛ a y'o kelen min fɛnɛ di ala ma a bɛ seereya jɔ su in na k'a fɔ Ba Madani Hayidara i ye kelen min di
alama ka sa ka taa dentanya na ba madani haidara ka fɔ o denkɛ in ma ala janfa i kelen kɔrɔ kɔ k'a di ala ma ala bolo bila ka bolo wɛrɛ minɛ wallahi abala ama ala janfa a mi sale janfa ayi a ma yɛrɛ janfa ayi ama ala ka jɔn janfa wallahi abala a kɛra cɛ ye ka jɔ cɛya jɔyɔrɔ la siga t'o la sabu an mɔkɛ muhamadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salim ale ba bɛ fatu don min na a ye kira tigɛ minɛ ka kumakan den saba de fɔ a ye a ko n den ko kɛ cɛ ye allahu akbar n den kɛ cɛ ye siɲɛ saba o don ma ba madani hayidara i ye min di ala ma a kɛra cɛ ye siga t'o la a jɔra o kɛra a jɔra cɛw jɔyɔrɔ la naam cɛw dɛsɛra ka jɔ jɔyɔrɔ min na a jɔra yen tiɲɛ cɛkɔrɔba ɲuman den cɛkɔrɔba ɲuman o don cɛkɔrɔba fɔnɛsiri den cɛkɔrɔba fɔnɛsiri sige cɛkɔrɔba donjan yebaga den cɛkɔrɔba visionnaire wallahi farafinna ni diɲɛ bɛɛ kunna wolo ala ye wolofin min dabɔ a kama k'a di ɲɛnamaya ma ka ɲɛnamaya sauver k'a dabɔ a kama k'a dusukun jɛya k'a ŋaniya jɛya k'a kɔnɔna jɛya k'ale wolofin pour que ka mɔnɛ bɔ wolofinw ni wolofinnakaw la n'ale wolo tun jɛra mɔnɛ tun bi an wolofin faga a se jeli sherif usman madani hayidara ka dugawu k'a ye si ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma amin a n'a ka denbaya bɛ min fɛ hɛrɛ la diɲɛ lahara ala k'o nɔgɔya n'u ma amin i sera fɛn min ye tɔɔrɔ la diɲɛ lahara ta ala ka don an n'u cɛ amin amin a silamɛw anw ka su in na wajulu naam a bɛna boli ne ni e de kan o don bala ba madani hayidara ah ale ka ɲɛnamaya kɛra ka ɲɛ o don a taara taacogoya min na Naam. a kɛra taacogoya ɲuman ye a sara k'a ka ala to a bolo a n'a ka diinɛ allahu akbar o kɛra o tuma sisan tuuru bɛ jɔ nin na ah ne ni aw minnu ma sa fɔlɔ siga t'o la nin kɛnɛ in nani ni ala y'a latigɛ k'a nɔgɔya i ma namu i ka taama k'i sen jɔ kɛnɛ dɔ la kɛnɛ min sigira ah o mɔgɔ dɔ fatura ko ka taa si bila allahu akbar o kɛnɛ in sigi naam o ka kan ka hakili dɔ de di e ma ah i wuli n'i sigi kɔnɔ ah min b'a to i bɔlen kɔfɛ naam jɛngɛ min b'i ka maaya la ka se k'a tilen siga t'o la fili min b'i la i ka se k'o fili dɔn k'o bɔ i la yanni i ka ala tɛgɛ sɔrɔ ah bala o do koyi o tuma ne y'a kanu su in na naam an ka dɔnnibaa belebeleba dɔ tɛmɛna imamu kishki ah ala ka hinɛ ani silamɛ su la amin amin u ka ladilikan damadɔ de bɛ ne bolo ah k'o di ka bɔ kuma na ka kuma to an ka sirifikɛ bolo fine bala inshallah imamu kishki ko cogo di naam a ko ayuhal akhil muslim ah la tansa almauta fannisyanuhu dalalul mubin naam fazkur isnaini wansa isnaini allahu akbar wala tanhar isnaini ah wala ta'amal isnaini ala isnaini wahfaz isnaini gay allahu akbar a ko n baden naam a ko kana ɲinɛ saya kɔ wallahi ko ka ɲinɛ saya kɔ a ko filiba don siga t'o la a ko n bɛna fila fila damadɔ f'i ye naam ni hakili tora o fila fila la ah i bɛ ala tɛgɛ sɔrɔ don min na i b'a sɔrɔ ka sɔrɔ i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ a ko fɛn fila fɔlɔ i ka Naam. ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ ah kana to o fɛn fila ka bɔ i kɔnɔ allahu akbar o kɔfɛ naam a ko fɛn fila wɛrɛ bɛ yen n'o o kɛra ah ɲina o kɔ n'a kɛra ka ban tiɲɛ o kɔfɛ fila bɛ yen i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ kana to o fila ka dɔgɔya i bolo allahu akbar o kɔfɛ kana da fila la fila kan ah bala wala wala i janto fila la inshallah inshallah an y'a kanu waati kurunin kɔnɔ naam k'an ka walanda boli nin kan allahu akbar a ko fila fɔlɔ min bɛ yen ni jan kan ka to o la naam a kana bɔ i kɔnɔ fiyewu ah a ka to i kɔnɔ kilisikan ye naam n'i b'i da i n'a ka da n'i b'i wuli n'a ka wuli n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i k'o kɛ n'a ye naam a ko ye fɛn fila jumɛn ye a ko uzkurulaha wal mauta allahu akbar a
a ko i hakili to saya la waati bɛɛ wallahi ani saya tigi Ala tiɲɛ a jakite ni saya tora i kɔnɔ naam ka saya tigi Ala to i kɔnɔ i bɛna fɛn min kɛ naam i b'a suman k'a lajɛ a bɛ bɛn Ala ma waati bɛɛ Ala ma sani k'a kɛ sigei Allahu akbar i bɛna fɛn min fɔ ni saya tora i kɔnɔ naam yanni i k'a fɔ i b'a suman Ala ma nin fɔli in bɛ bɛn Ala ma wa a fɔli ti bɛn Ala ma wa sani i k'a fɔ tiɲɛ siga t'o la ni saya tora i kɔnɔ ka saya tigi Ala to i kɔnɔ naam i bɛna fɛn min dun i ja bɛna to i ka dunta la naam i b'a suman n bɛna fɛn min dun nin dunni in bɛ bɛn Ala ma wa a bɛ ni Ala cɛ ɲɛ wa nin dunni in bɛ bɔ Ala fɛ wa a bɛ ni Ala cɛ janya wa sani i k'a dun ni saya tora i kɔnɔ ani saya tigi Ala i bɛna i ka dunta i bɛna janto a la Allahu akbar sani i k'a dun siga t'o la bala wallahi o ni saya tigi tora i kɔnɔ naam i ka wale o wale n'i bɛna kɛ i b'a filɛ k'a ni Ala suma fɔlɔ a bɛ bɛn Ala ma walima a tɛ bɛn Ala ma tiɲɛ siga t'o la annasu niyamun idha matu intabahu o don ko mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la de ko mɛ ko ni min ɲɛ yɛlɛla kaburu kɔnɔ don min na o bɛ kunu Allahu akbar n'i ka kunu don n'i ka tiɲɛ don kɛra i sirilen dan bɛ berekew ni ɲɔgɔn cɛ i bɔnɛna tiɲɛ silamɛ o mɔgɔ y'a yɛrɛ de ye jɔn kan ka sira fɛn min ɲɛ Ala don o don a bala jɔn kan k'i yɛrɛ di fɛn min ma Ala don jɔn kan k'i yɛrɛ to fɛn min bolo Ala don n'i ye min bila ka jɔnw minɛ i bɛ nimisa wallahi n'i ye Ala bila ka mɔgɔw minɛ i bɛ nimisa n'i ye Ala bila ka fɛn o fɛn minɛ o fana ye i malo fɛn ye siga t'o la a bala jɔn kan ka siran Ala de ɲɛ wallahi wa mɔgɔ y'a yɛrɛ de ye o don ka na Ala janfa foyi kama ayi ka na Ala bila ka foyi minɛ a bala ni dunu farala a bɛ wula tigi kan na tiɲɛ ni bolo y'i dimi a bɛ don juru min na a bɛ don e yɛrɛ de kan na mɔgɔw bɛ ye k'i hinɛ minɛ nka dimi min bɛ bolo la i ni mɔgɔ t'o tila mɔgɔ y'a yɛrɛ ye tiɲɛ siga t'o la a bala o de la dɔnnibagaw ni kodɔnnaw fanba ni lalimu fanba bɛnn'a kan aya laban min jiginna ciba ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni dɔwɛrɛ ma jigin o kɔfɛ o de ye wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi Allahu akbar ko jɔn ka sira donni ɲɛ donni min t'a ɲini b'a jɛ i sigi don Ala ma wallahi a bala ko jɔn ka sira o don ɲɛ o ka kan dɛ don min bɛ ka ɲɛnama bɛɛ kɔnɔ an jɔra ya ko Bahamada ni Hayidara y'a kɛ ka ɲɛ k'a ni Ala cɛ dilan k'a ni mɔgɔw cɛ jɔyɔrɔ ka janto a ka denbaya la ka janto a ka fɔta la k'a ka kɛta jateminɛ k'a ka duntaw jateminɛ ko sabu a bɛna bɔ yan don dɔ a bɛna taa da bɔgɔ kɔrɔ ka taa di a ka Ala ma a k'a to a ka fɛn kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ si janyana a surunyana a ka fɛn dɔ kɛ mɔgɔ bɛ se k'i jigi da min kan i bɔlen kɔfɛ yan o de kama Bahamada ni bi anw jɔlen bɛ a kuma tigɛlen tɛ anw na o tuma anw yɛrɛ fana bɛna mun kɛ n'an jigi bɛ se ka da o kan n'an bɔra yan don min na ka taa bɔgɔ la mɔgɔ kelen kelen bɛɛ kan k'o de jɔyɔrɔ parce que mɔgɔ y'a yɛrɛ de ye Allahu akbar o don bala wallahi n'i dɛsɛra don o don ko bana kun t'a janyana i bɛna i yɛrɛ dɔn o don i bɛna dɔn i wolowolodenw ye jɛnw ye i bɛna i furumuso yɛrɛw dɔn i bɛna i balima yɛrɛw dɔn i bɛna i teri yɛrɛw dɔn i bɛna i jɛɲɔgɔnw dɔn ni bana kun t'a la janyana tiɲɛ siga t'o la a bala parce que ni Ala faama ko nana kaba dɔrɔn i bɛna dɔn dɛ mɔgɔw ye bɔra ɲɔgɔn na ni degun ni tɔɔrɔ bɛ na balima bɛɛ bɛ wuli k'a jɔ mais ni Ala faama ko nana kaba dɔrɔn i balimaw ni sinjiw ni jɛɲɔgɔnw dan ye fura de kɛli ye bana min b'i minɛ o bana tɔgɔ ko kɔnɔ nka fura de b'ale juguya i dan bɛ dɔnnibaa caman na docteur caman na i bɛ tigɛ o la waati fɛn dɔ a b'a dɔn Ala faama ni mɔgɔ jɔra nin na Ala k'o na i bɛ taa Allahu akbar o kuma n'i dɛsɛra ka ban n'a sabatira k'i sara o ye kelen siranɲɛ fɛn de ye wallahi mɔgɔ bɛɛ kelen kelen kan ka siran nin don de ɲɛ o don n'i sara kaba dɔrɔn kɛra siranɲɛ fɛn bɛɛ bɛ bɔ i kelen de bɛ to i ka so kɔnɔ mɔgɔtigi ka ɲɛnafin bɛ daminɛ yen de e ye mɔgɔtigi nka i ka mɔgɔntanya bɛ daminɛ n'i sara ka ban bɛɛ bɛ bɔ k'i kelen to i ka so kɔnɔ a bɛ fɔ k'a y'a jigin ka bɔ dilan sanfɛ k'a se t'a yɛrɛ la ni mɔgɔ sara ka ban a se t'a yɛrɛ la ji minnu bɛ bɔ a la a kasa man di a kana n ka dɛsɛ ka da dilan k'a kɔfɛ u b'i jigin k'i da duguma i yɛrɛ dilan min san u bɛ fisaya i ma ni mɔgɔw ka don ka bɔ cayara k'a y'a ta ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ ko ji bɛ kalaya k'a sɔrɔ yen Allahu akbar a bala u bɛ n'i ta ka taa fan fɛ ka n'i da kalakakolo walima dɛbɛnkolon dɔ kan e yɛrɛ tun tɛ sɔn ka don yɔrɔ min na i senna ngolo u bɛ n'i da k'i
i da yɛlɛ i janni ka birifini kɔrɔ dɔ biri kan ka bɔ i sabali ye fura timima minnu min o daji timima minnu wɔlɔwɔlɔla i da fɛ wallahi ɲɛbɛrɛ bi taama ka bɔ kabinɛ kan kana taama i dalen kan k'i dawolo ɲimi o daji timima nɔfɛ nka a b'a sɔrɔ bolo b'i la nka saya sigara jiginna bolo fila kan o t'i bolo ko mago ɲɛ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi tiɲɛ a jakite wallahi o don balogo wɛrɛ de bɛna don i kan o bɛ n'i kɔ ka sɔrɔ se t'i ye o bolo na se fan fɛ i m'o kanu o ɲɛna da fɛn dɔ ka i la i m'o kanu Allahu akbaru siga t'o la k'i ko k'i jɛ ka laban k'i meleke bakijɛ la bakijɛ min n'a tɔtora k'a di baden ma walima i sindi ma a bɛ taa tɛgɛ ko su kasa kana y'a tɛgɛ fɛ k'i meleke o bakijɛman na i ko waati i yɛrɛ ɲɛnama ye kulusi min jala siri bolo wɛrɛ de bɛ n'o foni i yɛrɛ bolo ye guloki min don i kana bolo wɛrɛ de bɛ n'a bɔ i ye baki min don i bolo la bolo wɛrɛ de bɛ n'a bɔ k'i ko ka sɔrɔ i ka se tigɛ k'i meleke bakijɛ la k'i da ka waati kɔnɔ a bala ni waati sera o bɛ bɔ n'i ye ka so ka taa misirida la safa bɛ na jɔ ni seli banna o don na o bɛ n'i ta k'i da mɔbili mango kɔnɔ i dalen jannen bɛ a ka dugu cɛ ci ka taa kaburu don la wallahi a bala o de koyi kibaru naani malikiya ka sira ka jafariya ka sira ka kibaru duuru n'u y'o fili ka ban o b'i ta balima dɔw ni ɲɛji bɛ sigi dɔw ni bɛ taa ka taa n'i ye dugu so kɔfɛ dingɛba tigɛlen bɛ dingɛ fitinin b'a kɔnɔ bonya ma tɛmɛ sibiri ɲɛ kelen kan k'a fɔ i yɛrɛ balimaw ni wolow ɲɛna ko a ye jigin a k'a minɛ minnu kan k'a fɔ ko tɔɔrɔ t'a sɔrɔ a ɲɛna a bɛ fɔ olu de ka jigin olu de bɛ jigin k'i minɛ k'i sɔɔri i kiningɛrɛ kan k'i yɔrɔ wɔɔrɔ gun kaburu yɔrɔ wɔɔrɔ la tiɲɛ a bala wallahi o don ka biriki sɛmɛ i kelen da la bɔgɔ kɛnɛ filɛ denw bolo ani balimaw bolo siga t'o la ni tila kɛra u b'a womisɛn bɛɛ nɔrɔ ka fuguritɔn fila jigin i dalen ka tilegan fɛ ka su ko i la ni fiyɛr'i la mɔgɔ t'a jigi da i kan Allahu akbaru jakite cɛ nin fɛ i yɛrɛ wolo ni baden ni sinjiw ni olu y'i ka kɔ datugu ka biriki da i da la ka bɔgɔ jigi bɔgɔ kan ka tɛgɛ ko ko tora i kelen bolo u bɛna kɔ dɔ ka taa k'i kelen to yen i ni mun ne bɛna to yen i ye fɛn o fɛn ɲini i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ye wari min ɲini a sɔrɔ ko ɲuman a sɔrɔ cogoya juguya i ye baara o baara kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka fɛn o fɛn sɔrɔ i bolo bɛ bɔ nin bɛɛ de la pewu tuma i ni jumɛn b'i da i ni jumɛn bɛna to bɔgɔ kɔrɔ kɔɔrimugu min donna i kolen la ani bakijɛ min melekeri la i n'o dama de dalen b'i to yen i balimaw ni sinjiw b'u tɛgɛ ko ka bɔ i ka ko la k'a to i kelen bolo jigi ye jɔn ye ala faama kɔfɛ ni balolen ye ala janfa olu kama a kɛra jɛnni na wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi tiɲɛ a bala cɛw ni nin tora e kɔnɔ e min ye commerçant ye ko n'i ye nafolo sɔrɔ cogoya ɲuman na o a sɔrɔ cogo jugu o ko don dɔ n bolo bɛna na bɔ a la mun de ka gɛlɛn i bɛna siri ka taa i di ala faama ma bɔgɔ kɔrɔ mana ti da ala min ɲɛ na o de bɛ nin ɲininka i ka commerce kɛ cogoya la o de koyi a bala an filɛ sunkaloba min kɔnɔ yan selilaw anw de bɛ ka gɛlɛya ɲɔgɔn bolo bi siga t'o la foyi tɛ se ka sa sugu kɔnɔ foyi Mali ye 99% musulman ye foyi tɛ se ka sa wallahi bala jɛnɛw bɛ k'a feere commerçant minnu bɛ k'a feere olu k'u ye silamɛ ye u bɛ k'a feere minnu ma olu fana ko k'u ye silamɛ ye u bɛ ala faama ka kalo hɔrɔma na hinɛ kalo mais anw de bɛ k'a gɛlɛya ɲɔgɔn kan bori bɛ ka kɛ ɲɔgɔn na bɛlɛ bɛ ka kɛ ɲɔgɔn na ko a kulu ka giriya bɔgɔ ni bɛlɛ bɛ ka kɛ tuluw la situluw la k'a fuga ka fara k'a labɛn ka taa n'a ye ko a ka kulo caman sɔrɔ ka sɔrɔ ala jɔn dɔ minɛna tile 40 a ka saya kɔfɛ sumanikɛla tun don n'a ye sumani kɛ mɔgɔ ye a bɛ caman fara a kan a ye tile 40 de kɛ sɛgɛsɛgɛli la ko mun na ko a minɛna tile 40 kɔfɛ ko mun na ko a kun bɛ kununko n'a ye sumani kɛ o dugusɛjɛ a bɛna sumani kura min kɛ ko a kun tɛ pan ni kɔnɔ jɔsi ka gɔngɔn bɔ a la a minɛna o de kama e min bɛ ka bɔgɔ k'a la ka bɛlɛ k'a la ka ji ɲagami tulu la ko i ka se ka wari caman sɔrɔ ka tɔnɔ caman sɔrɔ ka sɔrɔ saya bɛ ka e de bɛlɛ a bɛ cun mɔgɔ t'a tuma dɔn o tuma ni e saya ye sɔrɔ nin sɔrɔ cogo in na k'i siri ka t'i di ala faama ma i bɛna fɔ di Allahu akbaru a ma nɔgɔn wallahi mɔgɔ kan k'i janto i yɛrɛ la ko ni saya tora i kɔnɔ ka saya tigi ala to i kɔnɔ kɛtaw fɔtaw a bɛna bɛn ala ta ma tiɲɛ siga t'o la a bala k'i sigi ka kuma den filanan a
ko fɛn fila bɛ yen n'o kɛra Aha. a ko ɲinɛ o kɔ Allahu akbar. Point bala. fɛn fila fɔlɔ Aha. ko ni mɔgɔw ye juguman k'i la ka sɔrɔ se t'i ye Naam. ɲinɛ kɔ Allahu o akbar. b'a to i ti kɛ ta saralikɛla ye Tiens, sikato ni. a kɛra n na Naam. a ti bɔ n kɔnɔ a ti ban ye o bɛɛ bɛ kɛ ta saralikɛla ye n'ale bɛ ta sara a b'a ta sara fo ka laban ka juru don Wallahi aboke. fɛn fila bɛ yen ko n'o kɛra i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ ɲinɛ kɔ a fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ye juguman min k'i la se tun t'i ye ko ɲinɛ kɔ pewu a b'a to i ni mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔya ɲuman kɛ ɲɔgɔn kan mɛ a kɛra n na a ti ban ye a kɛra n na a ti bɔ n kɔnɔ fiyewu i ka ɲɛnamaya i fɛsigi bɛ gɛlɛya Tiens, sikato la. a fɛn filanan Naam. n'i ye ɲuman min kɛ mɔgɔw ye n'i b'a kɛ a kɛ ala faama kama ka n'a kɛ k'i jigi d'a kan k'u bɛna dɔn ye Ayi, o manga. n'i ye ɲuman kɛ ka ban dɔrɔn n'i y'a kɛ ala faama kɔni kama ka ban dɔrɔn ɲin'a kɔ a b'a to i bɛ se ka ɲuman kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye parce que bi mɔgɔya kɛ n bɛ fitiriwaleya mɔgɔya de ye i bɛ ɲɛ mɔgɔ min ma o de bɛ tiɲɛ i ma Wallahi abala. Sikaten. i bɛ ɲɛ mɔgɔ min ma o de bɛ tiɲɛ i ma o tuma ko n'i bɛ ɲuman kɛ a kɛ ala kama mɛ n'i y'a kɛ ɲin'a kɔ n'u y'a dɔ ye falhamdulilahi n'u m'a dɔ ye ala faama ti mɔgɔ ye o tɛ fitirinkali ye o b'a dɔ ye wa a ti maa ka ɲuman falen juguman na o n'o kɛra hali n'u fitiriwaleyara e ma a b'a to i bɛ se ka ɲumanya kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye mɛ n'i ma ɲin'a kɔ i tɛ se ka ɲumanya kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye bilen Allahu akbar. Sikaten na bala. a ko i ka bɔ n'i ka saya kɔnɔ fila bɛ o kana dɔgɔya i bolo Naam. o fila fɔlɔ ye i fa ani ba olu minnu i ka diɲɛ ɲɛnamaya sababu ye i hakili to olu la i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ kana to o fila ka dɔgɔya i bolo n'o fila dɔgɔyara e bolo ka ban bɛɛ i t'i ɲini fɛn gɛn ka kun o la Tiens, i sikato t'i la. boli foyi ɲɛ k'o da Wallahi. o de ye bi ɲɛnamaw ka su kɛ ka ɲɛnama balo bi Abala, o de goyi. parce que mali denmisɛnninw ni mali denko kɛra bi ka den wolo dentigi ka tila ka segin ka ɲɛbɔ den tan fɛ mali wolo kɛra o ye bi Tiens, o kɛra. denw kɛn bɛ doni de donitala dɔgɔyara den doni de ka ca an ka duw kɔnɔ bi k'a kɔnɔ ta kalo 9 ka san 2 kɛ k'i joli di an ma k'a doni ta ka kɔrɔbaya i dɛsɛ waati kan ka sigi min zuma na o bɛ laban ka kɛ doni ye e kunna o de la dangaden bɛ yen dagaden bɛ yen dangaden ye o bɛ taa ɲini o t'a sɔrɔ nka dagaden ti bɔ a nɔ na o bɛ problème ɲini k'a di fa ni ba ma ale dagalen bɛ to i da la a ti bɔ a nɔ na o de ka ca bi wolow la. Tiens, abala, o de goyi. hakili ɲuman ala k'a di Ami, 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 ami. an bɛ den ɲuman ni den sɛbɛ dɔ min ye mɔnɛ bɔ a faw ni a baw salen na Wallahi. mɔgɔ fa ni ba bɛ mɔnɛ bɔ den dɔ la mɛ i taalen kɔ o den bɛ mɔnɛ don i la ba madana hayidara ale ye den cɛman kelen de sɔrɔ k'o di ala ma ka sa den tanya na nka denko mɔnɛ ma don a la a ye min di ala ma a ye mɔnɛ bɔ a la ka mɔnɛ bɔ a furumuso la ka mɔnɛ bɔ sirifila bɛɛ la a kɛra nafa ye diɲɛ ma an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ɲuman ye ale min kɛra sababu ye ala ka dali k'a ma hɛrɛ ni lafiya ye ka hinɛ silamɛ suw bɛɛ la ka ɲɛnamaya hinɛ kɛ an yɛrɛw ye bi an bɛ ka hommage rendre an ka sababu ye awɔ an ka sababu ye n'o de ye ba madani ne yɛrɛ ba bi a tanti fatumata ale burankɛ a b'a fɔ ma ko a burankɛ ne i y'ale ɲininka cogo cogo la kɛnɛ o kɛnɛ ka a bɛ to o kɔnɔ ka munumunu ka taa tamani fɔlɔ ka nana ye donc ba madani ale ka somasigi ala ma o san 50 de ye bi ye ka sabu kɛ 1976 ba madani soma yɛlɛmana o la le 26 février 1976 o bɛ na farafin kalo jate ma sɔfari kalo tile 25 1396 hijri a fatulen bɛ na o ma sɔfari n'o ye farafin kalo a b'a faamu ten o kalo filanan ni muharram bɔra sɔfari bɛ yen o tile 25 1396 le 26 février 1976 kɛɲɛna ni o de kabako bɛ o kalo in fana na o kalo in ye ahlu bɛtiw ka kalo de
u ka bageni kalo nka caman ka sumayɛlɛma kalo don wallahi alu betu ka tariku tigiw fɛ yen nɔ alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salim a fatura sɔfari kalo de kɔnɔ na tile 18 Allahu akbar odo imamul hasan fatura sɔfari kalo kɔnɔ a tile 28 tiɲɛ ali rida musal kezimu karibu tosi ale fatura sɔfari kalo de kɔnɔna na tiɲɛ odo donc nin ko ninnu ti gansan ye ayi o tɛ ala b'a dɔn a b'a ka kow kɛ cogoya min na wallahi o y'a dama jateminɛw ye kosɛbɛ bamadan naam ka nin kɛnɛ in sigi ɔhɔn n bɛ hakɛto ɲini ka sigi tariku kɔnɔna na bari kow kan ka sɛbɛn o kan ka dɔn siga t'o la walasa lakaliw ka kɛ ɲɛ wallahi bekayi kulubali odo jelibugu bekayi wallahi ale de ye nin initiateur ye o kɛra bekayi kulubali an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya d'a ma ami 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 jelibugu la wallahi mɔgɔ caman b'a dɔn siga t'o la a ye san caman de kɛ naam ka saraka bɔ a yɛrɛ la ka ŋaniya siri k'a fɔ cɛ min ye nin belebele in da an ma bari mɔgɔ ko fɛn b'a fofo nɔ ti kabako ye fofo baga de ye kabako fɛn ye tiɲɛ siga t'o la Sheikh Usman Madani Haidara kuma dɔ la a bɛ comparaison kɛ ani a fa cɛ ba Madani Allahu akbar idra ba Madani de ŋaniya kama wa a ka baara de kama wa ala ye Sheikh Usman Madani Haidara kɛ tan wa ɔhɔn walima Sherifu Madani Haidara ɲɔgɔnna de tɛ se ka di mɔgɔ ma fo ka labɛn ka kɛ ba Madani ɲɔgɔnna ye wa Allahu akbar i n'a fɔ Isa n'a ba fana bɛ comparer cogo min na o fila in na yala Isa de ye Mariama sababu ye wa walima Mariama de ye Isa ka bonya sababu ye wa sigei voilà i t'a dɔn ba Madani ɔhɔn ale ye ŋaniya siri naam a kun b'a kɛ arajaba kalo de kɔnɔ arajaba kalo ɔhɔn a bɛ jumasu dɔ ta kulalaw kalan bannen kɔfɛ kosɛbɛ a bɛ tobiliba kɛ siga t'o la yɔrɔ n'a fɔra kulubali ayiwa i y'a kulubali bila n'a fɔra kulubali k'a bɛ tobiliba kɛ ka na n'a ye ka na di gɛrɛbuw ma ɔhɔn a bɛ tobiliba kɛ ka na n bɛ da ye siga a t'o la bɛ tobiliba kɛ ɔhɔn a bɛ na n'a ye a b'a fɔ ni kulalaw kalan banna ayiwa dumuni bɛ yen nɔ siga t'o la gɛrɛbuw an b'an bolo don a la k'u ka dugawu kɛ ba Madani a ye min k'o la a bɛ san 5 bɔ a mɛnna la wallahi san caman yɛrɛ ne yɛrɛ t'a san bɔ kosɛbɛ a mɛnna la mais san 2006 ɔhɔn o utu kalo la naam a bɛnna arajaba ma 1427 hijira la o arajaba la O don. san 2006 kosɛbɛ a y'a laɲini ɔhɔn ko ka wajilu kɛ a la Allahu akbar tariku ni maa min ye fɛn min kɛ a mana kɛ cogo o cogo an b'o ɲɛfɔ siga t'o la Dirisa Kulubali ɔhɔn ni bɛɛ b'a dɔn o de ye o sira don a kɔrɔ siga t'o la k'a fɔ est-ce que an tɛ wajilu kɛ a la wa ɔhɔn a sɔnna o ma kosɛbɛ a ko wajilu bɛ labɛn bɛ bɛn min ma naam ko a bɛ jɔ o kɔrɔ ka fara tobili kan Allahu akbar donc a tɛna kɛ dumuni dili dɔrɔn ye kulalaw kalan kɔfɛ ɔhɔn an ye wajilu fɔlɔ sigi a la o kɛra o de kɛra utikalo le 3 août a kɛra jumasu dɔ fɛ jeudi dɔ le 3 août ɔhɔn l'an 2006 siga t'o la baba o bɛnna arajaba kalo tile 9 ma naam hijira san 1427 o don donc a wajilu fɔlɔ fɔlɔ ka kɛ ba Madani tɔgɔ la furu kɔnɔ a kɛra arajaba kalo de la donc o kɛra ba Madani fatulen san 30 fana o kɔrɔ su in na ye o san 20 de fana ye tuguni sigei a idra ba Madani fatulen san 30 de wajilu kɛnɛ nana sigi a tɔgɔ la Allahu a akbar don na karamɔgɔ tun bɛ ɲɔnɔ u ti Bamakɔ yɛrɛ kosɛbɛ an ye kɛnɛ nin sigi a kɔ a kɛra k'a wasa fana wallahi donc o kelen kɔfɛ ɔhɔn an nana ye tiɲɛ don ale ye arajaba de bonya filɛ naam est ce que ni ɲɔgɔnnaw la an tɛ ba Madani yɛrɛ ka fatuli yɛrɛ dati ɲini wa n'o bɛ se ka dɔn ɔhɔn donc ka o ɲɛɲini k'a kɛ o don na wa kosɛbɛ donc karamɔgɔ yɛrɛ delila ka interview dɔ kɛ ɔhɔn tuma min na an karamɔgɔw bɛ an kɔrɔw bɛ ale Siribeni Bɔyɛ ninnu kelen ka anniversaire ko laɲini san 1995 ɔhɔn karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma yɛrɛ kan naam mɔgɔ ti mɔgɔ dɔn k'a yɛrɛ bɔ nka mɔgɔ commentaire de ka ɲi da wɛrɛ la n'a yɛrɛ ye tiɲɛ nka a yɛrɛ ɲɛw fɔli sa nin o ka ɲi a yɛrɛ da donc karamɔgɔ yɛrɛ ye kayiti dɔ kɛ a bɛmaw la a faw la a bangenisanw na k'a dati yɛrɛ fɔ le 12 mai 1955 donc a donna kalan na san min na école la a donna madrasa la san min na Saga fɛ yen hali a kɛra kalo min na jate min na k'a bɛɛ fɔ o kɛti la fo ka na se ba Madani ka fatuli la o kɛti in de la a b'a fɔ a kɔnɔ ko a ka cɛkɔrɔba fatura
ka bɛn 26 février ma 1975 Allahu akbar 76 o don donc an y'a date dɔn ka kalo dɔn n'o ye année ani a jour ani a mois donc an y'o dɔn kɛra baba o y'a sɔrɔ la ɲɛfɔliw ma kɛ a kan ten kosɛbɛ naam sɛbɛnniw ma kun ma kɛ hali karamɔgɔ yɛrɛ kan ko o kun carinna kosɛbɛ donc ne yɛrɛ y'i labɛn ka taa Tamani ne ye su 3 kɛ Tamani kosɛbɛ ne yɛrɛ taara moto de la ni terikɛ dɔ Mohamed Samake Allahu akbar donc an taara Tamani kosɛbɛ bamanan ni dɔnbaga minnu bɛ yen n'u ma ban fɔlɔ o bɛ an n'olu ye ɲɔgɔn ye kosɛbɛ ani an ba baro la n'o y'an ka musokɔrɔba ye Aba Ala ka hinɛ la a bɛ tiɲɛ so bi amin a ye caman fɔ an ɲɛna bamanan ni jogow la o kɛra ka caman fɔ an ɲɛna hali bamanan ni tanaw la a tɛ fɛn min fɛ fiyewu naam ani bamanan ni ka Ala ni sira n'a ka fɔ ni sira ni olu maracogo yɛrɛ la ani denw sigei ne ni Aba y'a kuma caman kɛ Allahu akbar o don na an tɛnɛmuso fana y'an sɔrɔ yen n'o ye Baro Hayidara ye fana bɛ tiɲɛ so Ala ka lahara sɔn sumaya ye amin amin donc o fana ye caman fɔ aha o don na Sokungo Madani Ala ka sini kɛnɛya d'a ma amin ale yɛrɛ kɛra an fɛ ale de bɛ don ni du kɔnɔ ni karamɔgɔ denmisɛnniya kɛ ni ba Madani ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ba Madani ye mɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ Sokungo Madani bilala ne ɲɛ ale fana lamɔna ba Madani ka so kɔnɔ ba Madani tun bɛ olu mara cogo min na Sokungo Madani ye caman lakale an ɲɛna a tila ka cɛw fana yira na minnu bɛ se ka ɲɛfɔ tiɲɛ an ka cɛkɔrɔba Ala ka sini kɛnɛya d'a ma amin n'o ye Baba Tarawele o don donc ko Masi Baba n'o ye Baro ale ka sotigi ye kosɛbɛ donc ni ale fana baro la Allahu akbar donc ale ye fɛn caman fɔ o kɛra depuis karamɔgɔ yɛrɛ ma na donc fo ka na se a ka nali ma a ka denmisɛnnin a ye kabako minnu kɛ fɛn caman fɔ ale ye fɛn caman lakale ɲɛna Allahu akbar an seginna ka na Bamakɔ kosɛbɛ ka na ɲamakalaw fana ɲininka o don an ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen o tun bɛ Bangɔni na naam u b'a fɔ a ma ko Funɛ Sitan Dabo o don a fatura bi a fana bɛ tiɲɛ so amin ne n'ale kuma na a bɛ heure 1 bɔ n y'a enregistré n y'a passé radio yɛrɛ la Funɛ Sitan Dabo ale ko ale furula ka taa Tamani ale barawulika de ale furula ka taa Tamani donc 1955 yɛrɛ de la ale furula ka taa Tamani o kɛra Seydou Ousmane Madani Hayidara ka jɛnɛba daminɛ sa ye donc ale bɛ Aba dɔn a bɛ ba Madani dɔn a bɛ Tamani dɔn kosɛbɛ o kɔfɛ tuguni ale fana baden kɔrɔkɛ naam n'o ye Badraman Dabo Kalabankoro o don Badraman Dabo fɛnɛ Badraman Dabo an n'ale fana baro la kɛra a ye émission kɛ a ye caman caman fɔ an ɲɛna ale ye Funɛ ye cɛkɔrɔba don kodɔnna fana don ka kɔrɔ kosɛbɛ a bɛ fatu don min na a ye san 80 kɔjan sɔrɔ Allahu akbar donc Kalabankoro Badraman Dabo an n'ale fana baro la ale fana ye fɛn caman fɔ siga t'o la o senfɛ san 2007 de kɛnɛ ka sɔrɔ ka sigi ba Madani tɔgɔ la ka kɛ ni février kalo ye nin cogoya in de la ka don an ka calendrier fana kɔnɔ ka tila ka don rapport bɛɛ kɔnɔ international nationaux bɛɛ ansaru bɛɛ donba minnu ɲɛnamaya san kɔnɔ ni bɛ hali fo woden dan kɔnɔna na i kana to a ka tɛmɛ f'i ka diɲɛ bɔ a kalama ba Madani ka fatuli o hommage hakili jigin n'o tasibila o y'a don dɔw ye a b'an ka calendrier la a bɛ ansari ka événement baw donba minnu ni a bɛ tasibila kɛ a la nisɔndiyaw la ani sunu na donc ale bɛ o kɔnɔna na i b'a sɔrɔ an ka calendrier la mɔgɔ kan ka janto a la tiɲɛ Hayidara o sira fɛ an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ naam Latis Touré n'o ye famille fondatrice ka représentant ye an ka mawuludu la kuma bɛɛ ale tun bɛ kuma dɔ fɔ a b'a ko Seydou Ousmane Madani Hayidara i yɛrɛ bi yan kalandenw bɛ yan nɔ ko Hayidara bɛ ka fɛn min kɛ ko f'a ka sɛbɛn dɛ a y'a sɛbɛn dɛ Allahu akbar ko a ka sɛbɛn siga t'o la o sɛbɛnninw na ne bɔra fɔlɔfɔlɔ min kalama o kɛra Umar Tarawele ko karamɔgɔ a bɛ commune 6 la ale fɔlɔfɔlɔ de ye gafe sɛbɛn kɔni bɔra min kalama an hakili jama fana caman ye o de ye fɛngɛ in sɛbɛnna n ko de la après a tila ka a sɛbɛn balikalan na o kɔfɛ Umar J tila k'a traduit ka na français la n'o de ye ko Hayidara ye jɔn ye Umar Tarawele donc karamɔgɔ bɛnbaw bɔcogo Irak fo ka na se a yɛrɛ sɔrɔli ma Tamani ba Madani ka baaraw o caman bɛ ale ka o livre fɔlen o kɔnɔ o kɔfɛ an karamɔgɔ wɛrɛ n'o ye Badrudin Mohamed Lamine Touré Côte d'Ivoire donc ale fana ye sɛbɛnninw caman kɛ a kumana sɛbɛnninw kɛ baya kan mais a ye karamɔgɔ ka tariku 2 bɔ kɛrɛnkɛrɛn ma a ka laban
ko al-mujaddidul a'azami. Allahu akbar. Le grand rénovateur. Al-mujaddidul a'azami. Sigatola. Ale ka o livre kɔnɔna na a bɛ kuma Seydi Usmane Madani Haidara kan a bɛnbaw nacogo la ka kuma Ba Madani yɛrɛ kan caman na a bangeni ni a ka furuw n'a denw ni a jogow ni a ka baaraw a bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ka o livre o kɔnɔna na. Wallahi. An bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni Ala sɔnna a ma sigida wɛrɛ aw bɛ na ni laseli tɔ sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an kun bɛ Bangoni Jaginɛbugu la ka bɛn février kalo tile 25 ma san 2026 ka kɛ ni an cɛkɔrɔba ɲuman Muhammadul Madani Haidara Ba Madani an fa n'an karamɔgɔ Seydi Cheikh Usmane Madani Haidara wolofa ɲuman a suma yɛlɛmali san 50 kunbɛn o kɛnɛ de kun ye nin ye min bɛ labɛn san o san Jamiyatul Ansar Dine International Fadi fɛ nin kɛnɛ sababu ɲuman ye cɛba min ye fana o de ye an balimakɛ Bɛkaye Kulubali ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o la an bɛ Ala de deli Ba Madani Ala ka hinɛ jidi ala Ba Madani ŋaniya kun ye fɛn o fɛn ye Ala sɔnna ma a bɛɛ lajɛlen dafara o la an b'a ɲini Ala fɛ yarabi o kama fɛn o fɛn de bɛ yen k'a ka kole bɛ siran a ɲɛ Ala ka don ani u cɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala deli an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ tɔɔrɔ ko fɛn o fɛn de bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen wuli Ba Madani Haidara kama fo ka taa se an kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen ma an b'aw bila yan ni Ala sɔnna a ma sigida wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tieme fala ka chideme tenya welila londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala ka chideme tenya welila saraka jubu bomori tenya welila dabali jubu ke muri